munni nye min ɲininka ko ulu fanfɛla la mɔgɔw dɔ bɛ na ko b'a fɔ taalibew cɛw de do n'u nana dugu la u b'a kɛ komi kɔɲɔ ka kɛnɛw bɔ u bɛ dɔn kɛ bogotigininw n'u bɛ baro kɛ u bɛ t'u fɛ u bɛ cogo di minali munkarat nunu ma se ɲininkali yɛrɛ ma nunu ye ko kɔnɛw de ye ani ala sɔsɔ ani ala kuta cɛ yɛrɛ ka kɛnɛ bɔ e bɛ dɔn kɛ silamɛya sara yɛrɛ ma jɛya ma cɛ ka dɔn kɛ a tɛ bɛn cɛ ka dɔn kɛ silamɛya sara yɛrɛ jɛnnen tɔ ma jan ka cɛ ni muso ɲagami ɲɔgɔn na jan ka ni walimuso bɛ lankɔrɔnya ko a bɛ baro kɛ nunu ye haramu ni munkaratu de ye laadaw de tun b'an bolo min olu silamɛya tɛ taa nunu ma se ɲininkali yɛrɛ ma ay ke be kusa haga do bagandi musiki do honna fitina hore musiki ga frant anga karanga ku na garen bunna ko mun ba bangandi Allah ko mutum kan Allah wate ne nanti Allah ko mun bang mun na garen ko di Allah wate ne ko yala ando ko ga do mi ando go aka wahiti bakka me ba ma andi su ba ne ando bidan ko ko musiki ko ga do Allah to mu ga do an ken dia do mi aka yi do mi aka so ni do ma aka ko ni do mi yala ka ba ne ba ma ga hita te munni nya min ɲininka aye min ɲininka ko an bɔra aya min na mushrikun ni mu'minu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na bon ni mɔgɔ min ye a kɛ sisan e ni mushrikiw bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ e fana y'u dɔw de ye ba u bɛ mun dɔn o dɔɔnikɛbaaw y'a yira ni mɔgɔ min bidiya mɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn na mushriki ɲagami ɲɔgɔn na ni e yɛrɛ y'a dɔn nin ye mushriki ye nin ye bidiya ye mɔgɔ ye i ma fara ka ka bidiya la dɛ mais a bɛ yɔrɔ min bɛ taa an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka nasiha k'a ye k'a bilasira k'a wele ka bɔ musrikiya la k'a wele ka bɔ bidiya la ni yɛrɛ y'a dɔn n'i taara mɔgɔ fɛ o kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ pour i ka nasiha k'a ye a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan o la pour i k'a wele ka bɔ bidiya in na ni shirku na baasi t'o la an y'a fɔ bunabasa taara siyaw fɛ ka t'u waaju cogo min pour k'u wele ka bɔ harura dugu dɔ de don siyaw taara fara ɲɔgɔn kan 600 khawariju 600 ɲɔgɔnna bunabasa taar'u waaju k'u nasiha k'u ye ka kɔnɔndiya k'u ye 2,000 tubira dɔw ko 4,000 donc ni yɛrɛ fana y'a dɔn ka taa bidamo fɛ ka taa musirike ye pour k'a bilasira k'a wele baasi t'o la mais ni yɛrɛ y'a dɔn musiriki min ye kannagɛlɛ y'i ta kan bidamo min ye kannagɛlɛ y'i ta kan e ka ɲagami ɲɔgɔnya e t'a kɛ ka nasiha k'a ye e tɛ se k'a wele e tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye k'a kɛ ɲɔgɔn kɛ ten o ye haramu ye o tɛ bɛn o ye ka tiɲɛ ni nkalon de ɲagami o tɛ bɛn i bolo bali ahli sunna wal jamaa salafu minnu yɛrɛ tɛmɛna mɔgɔ o mɔgɔ n'olu ye i ni bidiya mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'i waaju fɔlɔ ka kumi kɛ foyi fɔlɔ karisa nin ye bidiya mɔgɔ de i n'a kana kɛ ɲɔgɔn fɛ ni y'u waaju i ma mɛ siɲɛ filanan i ye i ni bidiya mɔgɔ in bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a bɛɛ kɛ bɛrɛ kelen ye i bɛ yɛrɛ kɛ bidiya mɔgɔ de sisan olu ye sunna mɔgɔ de b'u yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ ma sisan ko parce que bidiya mɔgɔ de i b'i compter bidiya mɔgɔ de la bali Sheikh Abdallah Bumbaji ka kaseti dɔ bɛ o y'a ɲininka mɔgɔ min bɛ bidiya mɔgɔ tanu k'a ma jamu yala an b'a compter bidiya mɔgɔ ye a ko an b'a naam a ko bidiya mɔgɔ de don a ko n'a tun t'a kanu ni a tun t'a dɔ ye a t'a tanu hari ka tanu Aratatu bin Munjiri cɛ dɔ nana ma a ko Aratatu bin Munjiri ma
aye cɛ dɔ tɔgɔ fɔ a ye a ko karisa a ko ani bidiya mɔgɔ de bɛ baro kɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ mais a yɛrɛ sunna mɔgɔ de mais a baro ɲɔgɔn ani bidiya mɔgɔ karisa de bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko huwa minhum fala talbisu alaykum amrahu a ko kana fɔ sunna mɔgɔ de tant que ni bidiya mɔgɔ bɛ qadariya ko ni qadariya dɔ de bɛ ko al qadariya a bɛ qadariya sira de kan ko karisa sunna mɔgɔ de don mais ani karisa de bɛ ɲɔgɔn fɛ qadariya de don ani qadariyaw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko huwa minhum fala talbisu alaykum amruhu a ko a b'olu de la a ka ko kana ɲagambaw bolo de a bɛ wulu de la a ko tuma min a bɔra aratati ibn munjiri kɔrɔ a ma da o la a taara la awuzayi ɲininka alimami awuzayi olu de bɛ nin ko sugu dɔ kosɛbɛ a taara limami awuzayi fɛ a ko ne taara aratati ibn munjiri ne taara ɲininka ko karisa sunna mɔgɔ de don mais ani qadariyaw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko huwa minhum fala talbisu alaykum amrahu a ko a bɛ bidiya qadariya de don a ka ko kana ɲagamba bolo alayajaw fana ko huwa minhum fala talbisu alaykum amrahu a ko a b'olu de la dɛ tant que aw b'a fɔ sunna mɔgɔ mais ani qadariyaw bɛ don ka bɔ la a bɛ t'o fɛ a ko a bɛ olu de la a y'a compter olu de la a ka ko kana ɲagamba bolo donc hali sunna jama ahmad ibn hanbali nunu u ya ahmad ibn hanbali ɲininka ko mɔgɔ dɔ de don ani bidiya mɔgɔ bɛ ɲaala u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ an b'a compter bidiya mɔgɔ ye wa a ko a y'a a waaju fɔlɔ a ye kuma fɔ a fɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ ani bidiya mɔgɔ in bɛ ɲɔgɔn fɛ a t'a dɔn ko bidiya mɔgɔ don a ko a ye kɔnɔnajɛya k'a ye fɔlɔ k'a fɔ karisa i ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ bidiya mɔgɔ de dɛ a ko n'a ye kɔnɔnajɛya k'a ye o kɔfɛ a y'a ye u bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a compter bidiya mɔgɔ ye a y'a compter bidiya mɔgɔ ye donc min bɛ salafu salihu bolo bidiya mɔgɔ jɛɲɔgɔnna la o ye nin de i ni bɛ se ka taa o la n'u b'u wele ka kɔnɔnajɛya k'u ye ni kɔnɔnajɛya m'a ɲɛ e n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ tɛ ou bien i b'i tanu i y'u dɔ de ala kan kisi kan tan ewa et puis sunna mɔgɔ Muhammadu bin Hadi Madgali b'a fɔ a ko hari Saudiya olu y'o caman ye a ko sunna mɔgɔ ni e de ko e n'o bidiya mɔgɔw ka dɔn kan bɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko sunna mɔgɔ y'a kɛ olu y'a bɛɛ ye kelen kelen u labanna ka kɛ sunna kɛlɛbaga ye e de bɛ laban minɛ ka sunna yɛrɛ kɛlɛ sisan ni sunna mɔgɔ hakika kumana olu mɔgɔ sugu yɛrɛ de b'aw sabute directeur de don a kuma cogo de don diplôme t'a bolo a kalanna min mustawa t'a la o olu yɛrɛ de bɛ laban k'aw lagosi sunna mɔgɔ ni e de ye bidiya mɔgɔ k'i jɛɲɔgɔn ye ko a ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ kana kaba i ka sunna la dɛ e bɛ laban ka sunna lagosi ka sunna mɔgɔ lagosi u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan lejina daima y'o de fɔ u ko bidiya mɔgɔ a jɛɲɔgɔnya ani ni ala ko qur'ana kono wala tarda ankal yahuda wan nasara hatta tatama millatahum ni ala ko yahuda ni nasara te jema barandi fo ni tuguru ko de e ko bidiya mɔgɔ bo cogo de la mɔgɔ ni bidiya mɔgɔ tɛ se ka jɛ dɛ fo ni tugura ko i ko ni silamani wa yahudiya tɛ se ka bɛn cogo min i ni nasara tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn ye cogo min ni de ma fara ka tɛ fara ka i t'a la ko bidiya mɔgɔ b'o cogo de la ni sunna mɔgɔ ni bidiya mɔgɔ kɔni bɛnna dɔrɔn e de y'i ta bila olu t'u ta bila o e de y'i ta bila jamana in filɛ sisan jɔn ta bila la minnu ni u bɛ jɛɲɔgɔnya la jɔn ta bila la anw ta de bila la o sunna in de b'a kɛ bila o hari bi n'olu sigira u bɛ waso n'u ka bidiya ye u bɛ waso n'u ka tariqa ye u bɛ waso n'u ka sufiyaw ye mais ni sunnamɔgɔw de tɛ se k'a fɔ jama la ye ko an ye sunnamɔgɔ ye jɔn ta binna anw de ta kari la hari sini n'a bɛ a ka yɛrɛ ɲɔgɔn na olu mako si t'a la u b'u da bɔ u b'u ka mawulidi minnu kɛ u b'u da bɔ a kɔrɔ piyan u b'a fɔ u b'u ka kaburu bato min na piyan u b'a fɔ u ka kɔlɔsi minnu b'u bolo u b'a fɔ min ye sufi a b'a ta fɔ min ye siya rafida a b'a ta fɔ aw de maloyara aw de tɛ se ka hara ta fɔ ko n'anw y'an ta fɔ an ko sunna ko an ye ɲɔgɔn fara mais olu b'u ta fɔ olu ta foli tɛ mɔgɔ fara sunna foli de bɛ mɔgɔ fara mais kafin ne tijani o tɛ mɔgɔ fara jamana kɔnɔ ne ye sufi o tɛ mɔgɔ fara jamana kɔnɔ ne ye khuburiya anw ye kaburu batolaw de o tɛ mɔgɔ fara jamana kɔnɔ anw ye kɔlɔsitigiw de o bɛ mɔgɔ fara jamana kɔnɔ an ye sunnamɔgɔw o de bɛ mɔgɔ fara bɛɛ b'a kɛ k'i ka groupe fɔ bɛɛ b'a kɛ k'i ta fɔ
bebi ka groupe la bebi tala aw ko sunna de kana fo ko ban fara to nunun ta folite mo fara jon ta bilala sunna de bilala sunna de birate sika fara nyogon ka o ninye kuma fulaye ñininkali fulaye ñininkali kelen kono kon de minni a jigina ani nimmana an be salla kawa don ke ba wuya yira ciden ka hadisa koso dewo de kono kono ni kalo nani dafara la kanu nani u dafara la kalo nani dafalen kofe ni o den sugu jigina hari nani nimmana an ba ko ka kasanke sallibe kaka an be ta do kaburu sola ibe a togo wela la fana ni yuru wali biye fana be se ka denkunde saka faga parce que cide nya fu Abdallah ibn Mas'ud kari sabe ako cide nya fu le sadiqul masduq ako cinya tigido ni min fora ya ba cinya tigiya ako ala ba dola kelen dali fara nyogon kay bas de be kono iba den sola tilebi nani maniji tilebi nani wore abeke joli kure tilebi nani wore abeke sokobuye tilebi nani sabay jole kumenu muga kalo jole kalo nani bo ciden ko nin tilebi nani sabat dafara alabe malikiya ciden madden sonkoro aba fo kan nin fiye kakala abe nin fiye kakala alabe malikiya nyamara ka kuma nani sebe akika lajali sebe akika garjage sebe ibe bara min ke jiya ka sebe ni kunna diene ube kunna go ka sebe obe sabe nimbe finye ka kaila kalo nani ciden ka hadisa saliru buhari muslim kono doni kama ko ni hadisa koso ni kalo nani dafara kono la andale mbala ko mambesa nin tunkera denna hari nindi dembora ani nimma bo atindo nala aborade abe jate hada madende qiyama abe kunude donc iba ko de ka kasanke de ambeta sudo kaburu so de la ibe toko kala ibe denkunde saka fani yorwali biye akad denkunde saka koni wajibilen ta sunna gele yalenti ka komi nimmin ni nyanama ya bora min ni nimbora mi akad denkunde saka bika donc ni nyanni yoroy hadisa min nana konni dembora kono la na makasi ante sallaka al hadisa sahalente hadisa nyedde fude wa sahalente hadisa min sahala hadisa nyana turmiri abu dauda kono suqutu yusalla alayhi wa yad'u li walidayhi bil maghfira wa rahma ndemmi nas awolola anin nimana ambe sallaka ambe duwauka bange baga fulalaka ya fumalaka hinula ni nya hadisa bi dauda kono ani turmiji wa suqutu yusalla alayhi ni hadisa de kakene demmi nimana ambe sallaka bo hadisa min saraka nyin kalifura ni nya nyin kalifoloy ni kono koni dafara kalo nani ni dembora hala ni nimana akana to muso bolode ewa nu o den sugu su do na yoro kaburu be salite sahay ako kolosi abe kode ka kasanke ka salli kala katabila kaburu so dela anta su do so kono hada madendo na su do na yoro kaburu do salite sahay togo be wala ibe donku ni saga fa ni yoro wali biye ni nyanyen kala folo jaboye fulanna ko yala nani nimmana bedo cielawa nani nin ko ni mana ate do ciela puru denka do ciela anin nin sabatilende kana men na bora konola anin nimmana donc ate do ciela me ani cieni sallu ko te kelenya de bon hajarin ayo fu fatul bari kono ako cie o ye hada made hakke ko de nani nin sabatilende mana ante se ka do ciela ka mo ka hakke dam asarati da nin ka bode nani nimma bo ate do ciela me salli ro ye do awude oni ciya yoro te kelenya hari nani nimma na salli be kala ambe sallaka ambe do awkai me nani nin ko ni mana ate do ciela lagi ko tlo duwara sallallahu alaihi wasallam ko ci bu kamu kula mom la di ikrani Allah mo do arkan mu jati ni Allah mo ke wa taw ak nan ci ko bo
yake wata wani batun ko maganin nan da aka mu na suke a ratiman kana yake gire ya hillu ga ratiman da batun ko sasa mun kira kabla na ko ikira yin girna bani sale biji da mun na kabla ka da bani sai annabi ke sabe ke sabe ana kan mu moni sallin dambe ne wo la sala kuma a su sallama ta wuce a girnan ci amur ga sayan nan ta wuce maddiga men faamu adan ken gila wara suruna tirndi ndenya halle na atirndi aha akan nyinin kali nyaka milendo masika faamu ko fe abo nyinin ka aha aganyum oh hakilangate asilama ko kamo parce que ni ale min nyinin ka sisa ko mogodo atun kene yalendo wakati mi atumbe dina were de la me tuma mi hakilina bana yamina adonna islamiya kono hakili bana munye na ya soro faade donna mogola faade donni la hakili cinyana taklifu tika hari aye islamiya doni minke islamiya to jati tanke fatodo taklifu te fatoka hari sunnu nun fule salli nunun fule islamiya ka barasi te fatoka na ya soro hakili koni cinyalende do islamiya ka jate taka akene alen tumbe minka lagara alaba jate ode kaka kobe alaburo tanke koni kera fato ya islamiya ka jate taka foika taklifu taka ola ikene yale atumbe dina minka abe konte ode ka anfe aywa qiyama ka ko be ala bolo me fato koni ya na ye fengo fenke islamiya to jate urfi al qalm an salas an majnun hatta yufiqa ciiden ko ni mo ko ni fato fo kata bo ayere kalama ka keneya kalimute fo isabai kalbe korota raka boka atike ka ko be ani ala ce yomale gamado bon ko juma mogo kelenya kutuba kala kelenya salli keni mogoye obe chogodi bashi tala silamiya sariala don ke bawo ko hari salli kele almami fula besika kalaw almami do besika salli damina ni mogoye ujuraba lesoro abesika bo mogore be blanola donc ko mogo do be se ka kutuba kala mogo do be se ka mogo la salli bashi tola mais lesiri koni de mimbe kutuba kala aka mogo la salli o de sunna o de lesiri mais na darura nana mogo munuma parce que don ke ba ko yoro do be se ka ke mogo do be ale be se ka kutuba kala kanye ka mogo la famu mais qur'ana teshala anne mani qur'ana la tesika qur'ana kala no ni mfana be shika qur'ana kala nen kanyi qur'ana la me afana te shika kutuba kala ukon nimbe yoromi kelembe mimbe shika kutuba in kala alebe kutuba in kala kamo la famu ni ale fana te shika qur'ana kala mimbe shika qur'ana kala be shika mo la sali bashi tola يغرل هذا اسكي الناس كل رأينا حقا كم مسوكا هايدون يالا don kerekerele ayawa hakke fora lawa delilaw mana ka hakke fo odi ato sheikhul islam bun temiya akoj mugo kata fuqa hawla kata don ke ba wurewla akom mugo musoka haidu na ko haidu hakke ninde atettemen ninka ako ashidde latu bolo qur'ana tu bolo hadisa yashalunaka anil mahid qul huwa aja fatajilu fin nisa fil mahid alama hakke fo donc don ke ka kuma sale haidu hakke ewa ka fo nintile hakke de do ni muso ye nintile hakke konike ninde haidu danye na temenan ni nabeke banay o deri la mana o dia to kuma sale joli be bom muso de la kalo bola tanke joli koni chayara chogo ube adon chayara chogo na koni bena tige muso be seneyaye abe konte haidu de la abe konte ko haidu de do ni joli nana te jo muso no fe de kudai aba no fe o kera banai
mais tant que hakke koni bala be hakke ka be tige abe konte bange joli de donc hakke kere kere mana ewa kalo bola hakke kere kere nana minna nasula oye kalo bo hakke kere kere mana wala hakke kere kere nana minna oye bange joli ni muso jigina joli min be bo chide nyo danke tilebina ni bange joli o danye tilebina ni hadisa sahlen kono mais minye kalo boye dati mana wala danke joli be muso no fe abena komi kalo bo chogo a chayara chogo bon na abe tige koni muso be seneya ye haidu de do muso ka haidu fana be saka ke do be haidu ye tile wolon fula abe saka jidi kana tile tanna abe saka jidi kana tile tani durula do ka haidu fana tile wolon fula ye abe saka nyagasi ka ke tile nani nimbebeke haddute haidula nasula دوام مسلمة قلنا سرنا عنده علم كانت كان فرق نكون ko ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ ani ka mɔgɔ kɛ wasa ita ye ka mɔgɔ bili ni ala cɛ diferansi juman b'u n'u cɛ diferansi b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ o ye de e ye mɔgɔ ye i ye mɔgɔ dɔ ye limaniya b'a la ka tɛmɛ e ka yɛli kɔnɔ ala ɲɛ siranya baga dɔ ka tɛmɛ e kan ala bato baga dɔ ka tɛmɛ e kan e k'a ɲini o tigi fɛ i dalen b'a ka limana na k'ala bato ni k'ala ɲɛ siranya min na karasa duwawu kɛ ɲɛ nin de ye ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ nin de ye ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ dɔɔnikɛbaw ko lesiri la nin dagara lesiri la sebaw tun bɛ duwawu ɲini cilen fɛ ko a ka duwawu k'u ye rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ala yɛrɛ y'a fɔ muminu dɔw bɛ na u bɛ duwawu kɛ muminu minnu tɛmɛnenw ɲɛ o ye ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ hari o yɛrɛ mumini ala ɲɛsirabaga i bɛ se ka duwawu ɲini a fɛ mais dɔɔnikɛbaw ko a ɲuman i k'a to ye i yɛrɛ ka duwawu k'i yɛrɛ nin ye ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ ka mɔgɔ dɔ ɲini ala cɛ o ye de u bɛ seeguw ninnu kɛ cogo min o ye de ka mɔgɔ bili ni ala cɛ e bɛ kantigɛli kɛ seegu ye e bɛ dafalen kɛ seegu ye e bɛ ɲɔngiri seegu kɔrɔ e bɛ kun suula ye e bɛ sujudi kɛ a ye ko yomali kiyama dɔ ko ale de bɛ ni ala cɛ ka intervention kɛ k'i don arjanna kɔnɔ ka ala deli ye nin de ye wasa ita ye ou bien kaburutigi bɛ kaburu kɔnɔ e bɛ t'i dama kasala e b'a fɔ ko i ka denbaya kalifa la i ni ka denbaya kalifa la i bɛ kantigɛli k'a ye i bɛ dafalen k'a nin de ye wasa ita ka fɛn dɔ bili ni ala cɛ nin ye fulankafoya ye différence fɔlen nin de wasa ita ye de i bɛ seegu ninnu ni woriji ninnu ni kaburutigiw ninnu kɛ cogo min ka dafalen k'u ye ka kantigɛli k'u ye ka sujudi b'u ye ko yomali kiyama dɔ ko olu de bɛ dɔn ni ala cɛ u bɛ sunyɛli dɔn k'u ye nin ye wasa ita ye nin de ye fulankafoya ye duwawu ɲini ye i dalen bɛ min ka limaniya la ka duwawu ɲini a fɛ sisan ye tile 40 min fɔ ne kira y'a fɔ bange joli komi laada min b'an bolo sisan ni muso jiginna n'u b'a fɔ tile 40 hari n'a jɛra dɔw b'a la hari n'a jɛra a tɛ sali est ce que o ni nin bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin ye ɲininkali min kɛ a ka ɲininkali ka ɲi an ye tile 40 min fɔ ciden ko bange joli dan ye tile 40 bon ko yala o musow dɔ bɛ ni hari u sɛnɛyara joli tigɛra u tɛ sali fo tile 40 ka dafa o bɛ cogo di o ye kataw ye tile 40 fɔra de n'i ka joli ma tigɛ dɛ i bɛ tile 40 kɔnɔ mais ni mɔgɔ min hari i wolola don min a tile fila o don yɛrɛ i ka joli tigɛra i bɛ kɔ i b'i kɔ i bɛ sali tile filanan n'i ka joli jɔra tigɛra i sɛnɛyara i bɛ sali tile sabanan i bɛ sali a dɔgɔkun i bɛ sali maana ni sɛnɛyara dɔrɔn sali b'i kan n'i ma sɛnɛya de sa i bɛ tile 40 kɔnɔ a dan ye tile 40 ye donc ni tile 40 dafara hari bi joli bɛ e nɔfɛ o ɲaɲini o ye bange joli ye imamuna malik ma jaabi la tile 40 ale bɛ tile 20 fara kan tile 60 malik ma jaabi b'o fara o kan ko bange joli dan ye tile 60 ni 40 dafara 20 bɛ fara kan tile 60 n'o dafara hari bi joli b'i nɔfɛ o tɛ bange joli ye o ye bana joli de ye mais silamɛya sariya kɔni na hadisa sahalen kɔni bɛ min na o ye tile 40 de mais ni sɛnɛyara sani tile 40 ka se i sɛnɛyara waati min dɔrɔn i b'i ko i bɛ sali dɔɔnikɛbaw ko hari ni ka cɛ i dagari ka cɛ a k'i ɲini mais n'a yɛrɛ ko a bɛ i bila i ka lafiya ou bien a caman bɛ ni joli tigɛra wagati surunin kɔnɔ ni sera muso ma a bɛ se ka joli saga ma o bɛ se ka kɛ sababu joli bɛ sagi kana n'i ko i b'a kafoɲɔgɔnya to ye o kama o dagari ye
sino a seneyara ni tenera tile bi naani sanu ka dafa dɔrɔn sali dagare cɛ